Faransi finitigiw ka dagayɔrɔ min n'a bɛ wele ko 43e bima n'a tun filɛ nin ye Port Bouel kɛra Côte d'Ivoire finitigiw ta ye. Nin baara yɛlɛma ninnu kɛra ni ɲɛnajɛ belebele dɔ ye min kɛra Côte d'Ivoire ani Faransi ka minisiri minnu sigilen don u ka jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna n'o ye Tene Brehima Ouattara ye Faransi Sébastien Lecornu ni mɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan. Côte d'Ivoire bandiri n'o ye Orange Blanche Vert o yangara nin yɔrɔ kofɔlen in na u ka pankulu jigiyɔrɔ kɛrɛfɛ Abidjan. Faransi finitigiw ka nin kulu in n'o ye 43e bima ye tɔgɔ labanna ka yɛlɛma Faransi bɛna yɛlɛma de don a ka baaraw la nka u bɛna to kɛrɛfɛ Lecornu ye nin fɔ. U ka finitigiw n'o ye armée française ye n'u ka baara tun bɛnnen don jihadi jɛkulumaw kɛlɛli ma ye u bolominɛw kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ ko bɛnkan sira fɛ walima jagoya la ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka kɔn o ɲɛ. Février kalo san 2022 Mali fɛnɛ tun ye laɲini kɛ ka dan sigi Faransi ka kɛlɛbolo Barkhane ka baaraw la. San kelen o kɔfɛ Burkina Faso dara o kan ka fara o kɛrɛfɛ jamana tɔw kan i n'a fɔ Niger, Tchad ani Sénégal.